Bamanyare cɛ ani muso denmisɛn ani maa kɔrɔ yɔrɔ ɲɛnama fara yɔrɔ sɔnnama kan aw minnu tulo b'an na nin waati in na i n'a fɔ ladala min ye sibiri sɔgɔmadafɛlaw fɛ min ye sɔgɔmadafɛlɛkɛ kan ye 10 mana dana gosi ka ban o ye dɔgɔkun kunnafoni gafe minnu bɛ bɔ an bɛ an sɔnni sigi olu kan ka se k'a lankali lamɛnbaaw ye min ye donni dontaw bɛ yen nɔ minnu bɛ kɛ nka nin fana ye k'a bɛɛ lajɛlen fara ɲɔgɔn kan walasa ka se k'a bɛn nɛgɛmɔ k'a di lamɛnbaaw ma fo u sigiyɔrɔw la kɛnɛ kan min ye Mamadi Bakɔrɔba Konate e fana bɛ yan nɔ i ni sɔgɔma. Aba ni sɔgɔma karamɔgɔ Abdou Touré ami Manthia Fm labɛnba n'a kanuba bɛɛ lajɛlen fo nin kɔni ye dɔgɔkun kunnafoni gafew kɛnɛ nin y'o sigilen awɔ ni y'o sigilen ye min ye sɔgɔmada baara taabolo de filɛ nin ye anw maa saba de bɛ kumaso kɔnɔ dɔ in bɛ min ye jaa minnu bɛ ka bɔ ale bɛ k'an dɛmɛ walasa ka se k'o lase aw ma fana tapili don kunnafonidira don sɔɔni baaraw bɛ ka ɲɛɲini a fɛ walasa ka se ka min ye minɛn ta minnu ye kunnafoni di minɛn ye janko an bɛ min kɛla tan ka fara an kan ɔ fan dɔ in fɛ walasa ka se k'an kumakan mɛn k'aw to kɛnɛma o dalilu bɛ cɛ kelen dɔrɔn de bolo sɔgɔmada in na fulaw de Jawoyi Jalo min ye Jawoyi fana ni kɛnɛmana cɛ an bɛɛ ni kɛnɛmana cɛ an ka lakana ko bɛ maa min bolo o de ye Bayo Mukoro ye min kɔni ye kɛnɛ ye nin y'an sigilen ye an t'a bila dagirinda la an bɛ kunnafonibala la an bɛ a dayɛlɛ sabula kunnafoni kɛlen bɛ dafara y'an bolo a kɛmɛ dafara ye karamɔgɔ Abdou Touré Mamadi Bakɔrɔba Konate ne bɛ n tɛgɛ don ne bɔ ni sɛbɛn fɔlɔ min ye an ko o de ma ko le témoin sɛrɛ ko fɛn min ye an ka sɔnni sigi a kan kokura janko mun bɛ tali kɛ an ka jamana ɲɛmaaya sow la premier ministre ale ye taama kɛ ka ɲɛsin min ye cɛmancɛ fanga wasabulon maaw ma ani kuma ninnu kɔni a kɛla sababa ye sabula n'i y'a ta k'a lajɛ maa minnu bɛ wasabulon kɔnɔna na n'i y'a u lajɛ k'u jɔ i b'a ye k'a fɔ maa fanba kɔni o sɔnna premier ministre ale ka hakililaw ma baara in bɛ ɲɛsin baara jumɛn ni baara jumɛn ma baara yɛrɛ ye baara kuturuba 4 ye ni y'i da don u ni ɲɔgɔn cɛ i b'a ye k'a fɔ min ye minɛyɔrɔ 3 o bɛ a la o bɛɛ lajɛlen tɛmɛnen kɔfɛ kunkilennaw bɛ ɲɛsin fɛn min ma o ye fɛn 9 ye wari musaka min bɛ taa a da fɛ o de ye sefa wari 2,000 ani min ye miliyari 2,000 ani 50 o n'a kunkanfɛn Sogɛli Kokala Mayiga a ko fɛn minnu bɛ yen nɔ jamana kɔnɔ bi ni o ye fɛn gɛlɛnmanw ye mun kan ka kɛ o dɔ ye an ka jamana lakana k'a sabati jamana kun ni kun min ye politique siraw ye janko politique jɛrɛjɛkulu olu ka labɛn ale ni an ka baara yɔrɔ bolo farabaw olu fana bɛ se ka kolo don kura ye cogo min na karata jɛlen o ka se ka kɛ malidenw ye ani fɛn min ye jamana yɛrɛ ye m'a fɔ fɛn min ma ko min ye marako ɲuman k'o kɛ jamana kɔnɔna na ko o fana ko o bɛ min ye malikura ko o bɛ a kofɔ fɛn wɛrɛ ni fɛn wɛrɛ minnu bɛ yen n'u ye minɛyɔrɔw ye ka n'a ka sabati politique sira ni adamadenya sira u ka sabati fɛn wɛrɛ minnu bɛ yen nɔ n'an kan ka hakili to olu fana na o de y'an bɛ don min na i n'a fɔ bi wukajɔ ni makamaw bɛ kɛ ka ɲɛsin fɛn min ma o de ye mara yɛrɛ ka se ka cɛbɔ ka ɲɛ min ye premier ministre ye Dr Sogɛli Kokala Mayiga ani ni cɛmancɛ wasa bulon maaw kɛlen ka ɲɔgɔn ye kuma caman bɔla a kɔnɔ a donni kama min ye a kelen kun tɛ jumadon ka kɛ ni juillet kalo tile 30 ye san 2021 min ye ministre caman ye a n'o olu kun bɛ ɲɔgɔn fɛ walasa k'a yɛrɛ tɔ ka kolo tɔ k'a sɔsɔ kosɛbɛ k'a dɛmɛ walasa min ye baara minnu bɛ ka kɛ walasa min ye faamuyali bɛ se ka sɔrɔ a la cogo min na kuma kɛla jamana kana kan janko an ka kɛlɛcɛw fɛɛrɛ kura minnu bɛ se ka kɛ walasa ka se ka olu ka dɔnniya kura d'u ma k'u dege k'u dɛmɛ ani ka kɛlɛcɛ kuraw ta k'o faraw kan o bɛɛ lajɛlen kuma fɔla a kɛnɛ kan n'o bɔra la fɛn min ye fɛn kura ye a ko la o de ye k'a fɔ min kɔni ye dunkojuguya ye janko bamaɲinkuru zunba kule minnu bɛ yen nɔ k'a fɔ ko olu kɛlen bɛ ka u dabiri faso la maa ba kelen ni kɔ olu ka min ye fɛn ye o bɛ d'u ma kelen fɛ o bɛɛ lajɛlen bali ko o bɛna baara bɛna kɛ fɛn min bɛ n'an k'a ma ko désarmement démobilisation ani réinsertion n'an k'a ma ko DDR ni o bɛ fɛn min ko fɔ maa minnu tun bɛ yen nɔ waati dɔ la n'olu kun murutila faso ma ka maramafɛn ta faso yɛrɛ kama walasa olu ka se ka don baaraw la cogo min na marafɛn min b'u bolo k'u minɛ u la k'u sigiyɔrɔ kelen ani min ye baaraw ye ani kalan k'a dafa u kun walasa baara bɛ se ka kɛ cogo min na Sogɛli Kokala Mayiga ani min ye cɛmancɛ wasadenw ye u ye kumana
fɛn minnu bɛ a ka katimu kɔnɔna na ni an bɛ gouvernement normal waatiw la an k'a ma ko déclaration du politique gouvernementale dɔw ko déclaration de politique générale nka an bɛ waati min na o ye camancɛ fanga kɛrɛnkɛrɛnlen de ye o de kama an k'a ma ko min ye plan d'action gouvernementale n'i y'a jateminɛ i b'a ye k'a fɔ baaraba caman kɔni bɛ yen nɔ mun bɛ yen nɔ ni o nu bɛna don nin waati in kɔnɔna na ɔ maa minnu ni maa minnu tun bɛ min ye wasabulon kɔnɔna na i b'a ye k'a fɔ maa 100 ani maa 2 olu bɛɛ lajɛlen olu jɛla ni a ye min ye maa 2 ye olu ma sɔn ka taa fan si fɛ n k'a fɔ olu ko k'u t'a fɛ ɔ min kɔni ye maa 9 bɔɲɔngo ye olu bɛɛ lajɛlen y'a jira k'a fɔ k'olu tɛ fan si fɛ an t'a contre la wa an t'a pour la ɔ n'i y'a jateminɛ i b'a ye k'a fɔ nin ko in kɔni an bɛ se k'a fɔ Sugali Kokala Mayiga baaraw a dafala sabula fɛn min tun bɛ baara dafa o de tun ye min ye camancɛ wasabulon maaw ka sɔn ka min ye jɛ d'a ma k'a yamaruya a ka se ka baaraw daminɛ ɔ n'o jɛ n'o yamaruya sɔrɔla ka ban fɛn min tora dɔrɔn fɛn min fɔla a fɛ ka se k'a kɛ ka bɛn a waati ma min ye karata kow ye o fana fɔla kɔnɔna na karata min bɛ yen n'o bɛ kɛ sababu ye ka Mali bɔ ni limilanba kɔnɔna na an ka se ka sigi bolo ɲuman kan walasa min ye faso ye a bɛ se ka lasigi fanga ma fanga min bɛ yen nɔ k'a fɔ ko karata de kɛla ka olu sigi kunnafoni filɛ nin an ye min sama ka bɔ le témoin kɔnɔna min ye Amidu Keita ale da fasiri le témoin mɔgɔ mun fɔ k'u waleɲuman dɔn karamɔgɔ Abudu Ture ne bɛ n bolo don la sirène Sugali Kokala Mayiga ale sɛbɛkɔrɔ diminen don min ye an ka jago tigilamaw kɔrɔ Sugali Kokala Mayiga a y'a yira k'a fɔ tuma min na ale kɔni nana minisiri ɲɛmaaya la a yira k'a fɔ min ye fɛn caman ye jamana kɔnɔdenw bɛ ka kule k'a yira k'a fɔ k'olu kɔni ka gɛlɛ ayiwa o de la sa olu ye fɛɛrɛ ani dabali bɛɛ lajɛlen kɛ yaasa u ni jagokɛlaw bɛ se ka sigi cogo min na min ye fasodenw mago bɛ fɛn minnu na olu bɛ se ka sɔrɔ nɔgɔya la cogo min na karamɔgɔ Abudu Ture ko o de la sa jamana ale ye fɛɛrɛ ani dabali bɛɛ lajɛlen kɛ yaasa min ye fɛn caman ye ka olu subventionner o ye de ka dɔ ta u sɔngɔ la yaasa min ye fasodenw ye olu bɛ se ka u sɔrɔ nɔgɔya la k'a sɔrɔ u ma tɔɔrɔ cogo min na o de la sa Sugali Kokala Mayiga kibaruyaw kɔni ye a sɔrɔ k'a yira k'a fɔ ko min ye jamana kɔnɔden dɔw kɔni ye ayiwa kɛrɛnkɛrɛnnenya commerçant dɔw ko u ni u bɛna min kan ko a dɔw tɛ k'a bɔ a sira mɔ ka sababuya kɛ jamana ye sɔnɔgɔya kɛ jagokɛlaw ye ko nka ko jagokɛla dɔw fɛnɛ sɔnnen tɛ ka sɔnɔgɔya kɛ jamana kɔnɔdenw ye o kɔni ye Sugali Kokala Mayiga o ye a sɛbɛkɔrɔ tɔɔrɔ o de la a y'a ɲini a ye jɛkulu kɛrɛnkɛrɛnnen dɔ sigi jɛkulu min bɛna fɛɛrɛ ani dabali bɛɛ lajɛlen kɛ yaasa ka taa don an ka sugu kɔnɔnaw na feerekɛyɔrɔw la ka u bila jagokɛlaw dakɔrɔ min ye u ka feerefɛnw ye ka u da ɲininkali kɔni kɛ wa ko ni u kɔni ye a ye k'a fɔ maa de bɛ yen ni u ye bɛnkan kɔni sɔsɔ ayiwa ko o kɔni min minɛ yaasa k'o bila sariya o ka bolo kan o de la kɛrɛnkɛrɛnnenya min ye siman tɔni ye Sugali Kokala Mayiga olu ye fɛɛrɛ ani dabali kɛ k'a yira k'a fɔ siman tɔni ayiwa o man ka tɛmɛ 19 kan ka taa bila 20 na ko nka ko kibaruyaw y'a yira k'a fɔ ko hali bi maa dɔw kɔni bɛ olu bɛ ka siman tɔni feere 24, 23, 25. Sugali Kokala Mayiga a y'a yira k'a fɔ k'o kɔni ye waleya ye waleya min ni o ti bɛn an ka jamana kura kɔnɔ n'an ma wele ko Mali kura ko n'a ma ɲɛ k'a fɔ ni bɛnkanw kɔni kɛra min ye jagokɛlaw ye u k'u jija u ta fa la min ye olu yɛrɛw ye olu b'u jija u ta fa la o de la u tora wulikajɔ kɔni na ka dɔdɔli kɔni kɛ Bamakɔ seleke 4 lɔgɔfiyɛ dɔw kɔni na ayiwa u y'a ye k'a fɔ min ye siman feerela dɔw kɔni ye olu bɛ ka caman fara siman sɔngɔ kɔni kan wa u y'o maa minɛ ayiwa u ye fɛɛrɛ ni dabali kɛ yaasa ka olu bila kiiri tigilamɔgɔw ka bolo kan ni fasiri in kɔni bɔra a sɛbɛnna Dugufana Keita fɛ la sirène Dugufana Keita an b'a fɔ min ye la sirène fasiri jɛkulu ye an bɛ u bɛɛ lajɛlen fo min ye Mamadi Bɔgɔrɔba Konate min tɛ tɛgɛ bɔ ka don balan kɔnɔna na min bɔ ni sɛbɛn ye sɛbɛn min bɛ yen n'an ko a ma ko Bɔgɔrɔba i laban na ne ɲaami dɛ ne bɛ dɔ fɔ e yɛrɛ bɛ dɔ fɔ ne ye mun fɔ i bɛ tugu ne de kɔ i y'a mɛn wa ɲaamɛ karamɔgɔ ayiwa tabarikala hali n tɛ se ka n dala kuma sɔrɔ i bɛ MBK MPD Bɔgɔrɔba Jawoyi ayiwa i Ture min tɛgɛ gosi ka don balan kɔnɔ naamu naamu ye tiɲɛ ye ni tɛmɛna karamɔgɔ Abudu Ture naamu ayiwa tabarikala Mamadi Bɔgɔrɔba Konate MBK min tɛgɛ gosi ka don balan kɔnɔ ni bɔ ni sɛbɛn ye an ko mun ma ko la lettre du peuple fasodenw ka bataki ko min ye an ka taa tunga gunnako kan
min ye Bedi Dramé min be no ni ako kunbɛ kiri bunaku kan kiri kunba ni maa min cɛ o de ye conseil supérieur de la diaspora malienne ɲɛmaaba ye ni o ye Mohamed Cherifou Aidara kiri in kɔni a kɛla min ye dɔgɔkun tɛmɛnen an bɛ dɔgɔkun yɛrɛ min dɔgɔ furancɛ la an bɛ se k'a fɔ min kɔni ye kiritigɛlaw ye janko commune sabanan o kiritigɛ soba olu kɔni ye Bedi Dramé u ye a kiri bɔ k'a bin san 2 kaso datugulen miliyɔn 1 safa wari ye o kan ka sara min ye amandi ye ka ɲɛsin min ye conseil supérieur de la diaspora malienne o ɲɛmaaba ma ni o ye Mohamed Cherifou Aidara ye ko in yɛrɛ kɛla cogo di Bedi Dramé i b'a ye k'a fɔ ale ye maa ye maa min bɛ yen ni tɔnden kɔrɔ don ni o ye 16e tɔnden kɔrɔ ye tɔnden kɔrɔya in o banna kabiri san 2018 waatiw la sabula o ko u kun ye min ye Bedi ka sɛbɛn d'a ma sɛbɛn min b'a to k'a yamaruya min ye 16e bureau ye ka se k'a sigi min bɛ Fransikaw olu fɛ yen o kofɔ o baaraw kɛla waati min na min ye o baaraw kɔni a kɛla a fɛ o manda o bɛ taa dafa waati min na i b'a ye k'a fɔ bureau sigila bureau dafala Bedi Dramé nana mun kɛ min ye 16e yɛrɛ tamasere ye an ko mun ma ko loko a tala ka taa o de bila min ye tubabuw ka baarayɔrɔ dɔ bɛ yen nɔ Institut national de la propriété intellectuelle adamaden i yɛrɛ ye fɛn min dilan ka bɔ i kunkolo la i hakilina ye fɛn minnu ye ani i ka sɛbɛnfɛn ye fɛn minnu ye i ye fɛn minnu dessin o n'a ɲɔngow i bɛ to o de mara yen nɔ k'a jira k'a fɔ nin ye e ta ye ni maa min y'a ta walima maa min y'a ladege i b'a ye k'a fɔ min kɔni sariya a bɛ gun o tigi la Bedi Dramé a y'o baaraw de kɛ o kɛlen min kɛ san 2018 olu kɔni ye o tɛgɛ kɔ ka bɔ baara bɛɛ lajɛlen na min ye Faransi jamana kɔnɔna na 16e ale bolo kan i b'a ye k'a fɔ o kow kɛlen a nana ko wɛrɛw sigi sen kan janko min bɛ tali kɛ ko bureau kura min bɛ a yɛrɛ fɛ ko o ye 16e bureau a yɛrɛ ka fɔ la o bureau kura a nana o sigi Mali de la ka tila ka kɛ a yɛrɛ kɛ o bureau ɲɛmaa ye i b'a ye k'a fɔ nin ko ninnu kɛla ko ye ko minnu bɛ yen nɔ ni 16e kɔni ye u ta da bɔgɔ jeninen kan a ma tigɛ min kɔ min ye kiiri tigilamaw ye olu fana ye wulikajɔ kɛ walasa ka se ka ni maa fila ka se k'u bɔ ɲɔgɔn na jamana kɔnɔna bɛɛ n'i ka baara u ko Bedi Dramé k'a ɲangila ko minnu fɔla k'a jɔla la ko kalaban ci don namaratɔ don zumba kule don min ye sariya kɔni ye o bɛ a gosi san 2 kaso datugulen ani sefa wari miliyɔn 1 a kan k'o sara kunnafoni filɛ nin an ye min sama ka bɔ min ye la lettre du peuple kɔnɔna na Jean Goyitale de y'a passé la lettre du peuple mo amu fo karamɔgɔ Abudu Ture alisa an bɛ to an ka malien de l'extérieur mɔgɔw ka kunnafoniyaw kɔni na tunkarankew min ye Abibu Silayi ni ale ye haut conseil des maliens de l'extérieur mɔgɔw ka ɲɛmaaba ye wa ko ale kɔni b'a fɛ ka min ye nin baarakɛyɔrɔ in k'a kɛ lemuruba ye ka bɛn a kelen da ma kunnafoni sɛbɛnbaa y'a jira k'a fɔ karamɔgɔ Abudu Ture ko a bɛ waati janbɔ min ye Abibu Silayi a ka manda o dafara nka min ye jamana kɔnɔden caman ye kɛrɛnkɛrɛnyana an ka tunkarankew olu kɔni bɛ ka dunun ni bala fɔ u ka fɛɛrɛ ani dabali bɛɛ lajɛlen tigɛ yaasa min kɔni ye élection kura ye o bɛ se ka sigi sen kan min kɔni ye ɲɛmaa kura o bɛ se ka ta ka bila tunkarankew ka kɔɲɔw kɔni kunna cogo min kɔni na o de la sa min ye kumaw kɔni diyalen Abibu Sila a bɔra ka kibaruya bɔ ka bi a y'a jira k'a fɔ ayiwa ko min ye kalafiliw ye ko olu bɛna dayɛlɛ ni Ala ma baasi kɛ ayiwa ko a kɔni ma ɲini maaw fɛ maa o maa ni olu b'a fɛ ka kɛ cɛbɔ ye ayiwa ko olu kan ka miliyɔn 10 de ɲini ka di miliyɔn 10 sefa wari wa awɔ sefa wari miliyɔn 10 wa n'i y'a di a tɛ segin dɛ i kɛla ye wo i ma k'a ye wo i ka miliyɔn 10 taara u ka miliyɔn 10 walima dɔrɔmɛ 10 miliyɔn 10 de don pour que i ka kɛ au conseil malien de l'extérieur cɛbɔ ye i bɛ miliyɔn 10 di wa n'i ye miliyɔn 10 in bɔ i gagnera o a tɛ segin i ma gagné o a tɛ segin naam mamina sa ni o kɔni kɛra min ye malien caman ye minnu sigiyɔrɔ bɛnnen bɛ jamana kɔ kan olu kɔni sɛbɛkɔrɔ tɔɔrɔ la u y'a jira k'a fɔ ko Abibu Sila a bɛ ka fɛɛrɛ ani dabali bɛɛ lajɛlen kɛ yaasa hali ni kalafili kura kɔni kɛra a kana se ka wuli ka bɔ yen cogo min kɔni na u y'a jira k'a fɔ min ye tunkarankew kɔni ye olu bɛɛ lajɛlen kɔni bɛ débrouiller kɔni na dɔɔni dɔɔni jamana kɔ kan ko n'a fɔra k'a fɔ walasa i ka kɛ min ye haut conseil des maliens de l'extérieur maa ɲɛmaa ye walima ka i kanbɔ a maa ɲɛmaa nɔfɛ k'i wajibalen don ka miliyɔn dandi k'o kɔni ye taabolo min ni o kɔni tɛ u ka hakilila ye ko Abibu Sila a b'a dɔn maaw bɛ yen min ye tunkarankew ye
tungarango koni o tigu koni nganu ko sebe ka teme ale koni nga ko nga ayeme ka fo o mado koni mi minyi sifa wari million da o sebe koro kacha olu koni mo wa uya yira ka fo ko mado fene bi mogo minu mi ni olu koni nde ko sebe ko sifa wari million da koni nde fuyi olu nyena ko nga ko olu ye abibu sila uya ka fele bele jele koni vam ya ka ba fe ka fere ni dabalike ya sa minyi ni kalafli amma tige nyawu nyema aywa ale ko nga segi ka ke minyi malendi lecturer mo ka nyema yi o de la minyi tungarange mo ka jekulu do ko ni ulu ko ni ayira ka fo ko lu ba nyini furanjala fanga nyemo ko ne ve minyi ni nyema ya sigi ngoni yi ku kanada u yere dama mode ku ka fara u ka ya sa ni mbaran abisika label la men chugo mina ni fasiri ngoni mbora la siren kono asibi mbai adi aywa ala ka aklimanda numa Mamadi Boroba Konate anyo di fo minyi adamadiya konnana maka don ka fo ko bibe ko sinimbe bamanan ko do kelen joba o ta jula jadon o jelenu Mamadi Boroba Konate mentika goshi ka do balan kono mi boni sebenyi seben min bi no nan ko ma ko les jours ko angata minyi sigida forla krengren le yala sotiba minyi geleya yi eko o maddo setiba kono abisanda na boka banwa sigirgile mi talike femina bi talike dukulukola dukuluko membe no na mo be ta jo minyi fefe be ta jo hectare duru bonyongula ko imbela jeli yere damle na chugodi ibai ka fo min ko ni seben foroye ani langale umbe anyafo chugo mina abe santambo ni watila mado ko ni ulu siglimbe ni yoro la sutiba minyi dona aduguje do willa ka fo ko min ko ni seben ni yoro ni ko hectare duru ka seben bela jeli mbe ale de bulu wa abe ale tola ko ale yere ya soro chenyi minyi mami fe ode nyamankolo mankolo kulubali o ko ni ko ka fo ko sharia tigu jango minyi anga la sraka ko odu de du kulen ka di uluma o ko kon makale rek la koy na kelme ka soro funa so kelme ka soro minyi somaw fe minyi wulika joko ni o kala ka nyesi merma be no o be sigida folo meri o nyema yala ni o ye Umaru togoy Umaru ya jira ka foko ni yoro min flene sutiba ka ufeno o wulika joni tanga segni fe munun kala akondana ki bayi ka fo min ko ni akilaye ali ba boka bi ka jira ka fo fe min bi ka fo muso fe tientala bi tientala sini wa se fura ka boka bi ka jira ka fo alno ya soro akundile mbe o chugala ale letri bo mu ba jira ka fo o dugala ni ya jetim ne bayi ka fo ni ko ngoni ku gele abayi sutiba ka ufe na klibala minyi are do kumbola mimbe talike san 2018 watu la akeni o mimi décembre kalo kle bisaba ani kelenye are 425 o kumbe ajira ka fo minyi cour suprême mo olu de kunya bokoy ajira ka fo ko mamunum be ni hectare duru yoro konnana mimbe talike sutubakaw fe kan n'a bɛ gun kosɛbɛ an b'a fɔ ma ko laboratoire vétérinaire n'a bɛ gun kosɛbɛ o la k'u ka wuli LCV ko u ka wuli ka muso ka yɔrɔ di a ma o kuma fɔlen min ye sɛgɛsɛgɛliw olu fana kun bɛ k'u bolomada fɛn min kan a donni kama mairie kun tɛ se ka kuma caman fɔ sabula sariyatigiw mana kuma ka ban u bɛ da sɔ ka kile fili kɔgɔji la min ye u kun bɛ den sɛbɛn min na kosɛbɛ o sɛbɛn fana o ta yɔrɔ janya kosɛbɛ o sɛbɛn kun bɛ tali kɛ min ye dukolo papi sɛbɛn mun kun bɛ yen n'o dira kabiri juin kalo la dɛ i kulo ɲɛgɛlɛn jɔ ka ɲɛ kabiri san 1915 1915 o kumaw fɔlen ɲɛɲinini ni sɛgɛsɛgɛliw kɔfɛ min kɔni ye mɛrilakaw ye olu nana ka na a ko dɔ ka sɛgɛsɛgɛ ka zoli da fan bɛɛ walasa ka sɛbɛnfuraw k'u larawe ka tiɲɛ n'a nkalon k'a dɔn ka bɔ ɲɔgɔn na sɛbɛnfuraw ni kɔlɔsiliw ni jateminɛw nana min jira o de ye k'a fɔ nin ko kɔni ye ko ye ko min bɛ dibi la kosɛbɛ sabula sɛbɛnfura min bɛ fɛn yɔrɔ min bɛ kaba a di la kabiri min ye diɲɛ kununko ni sɛbɛn b'a la kabiri san 1953 ɔ sɛbɛn kɔni kuma kɔni bɛ ka fɔ ka sɛbɛn joli yɛrɛ ti ka ye n'i y'a jateminɛ maa minnu b'a yɔrɔ kɔnɔna na u kɔni ye ŋaniya jira kɛ u ye wulikajɔ kɛ min ye ka commune 1 ka a mairie k'o sɛgɛrɛ o tun bɛ min ye fɛn minnu fɔla k'a fɔ anw ka bila an ka hakɛ kɔnɔna na anw ka yɔrɔ tɛ ci maire ka wuli k'a seko n'a damajira kɛ i b'a ye k'a fɔ nin ko kɔni nin ye dabalibanko ye
sabula n'i y'a jateminɛ i b'a ye k'a fɔ yɔrɔ minnu bɛ yen nɔ n'olu yɛrɛ kinkɔrɔw ye ni gɛlɛya man ka don olu dugukolo la fiyewu i b'a ye kuma ni kuma i bɛ nin ɲɔgɔnna gɛlɛya di anw fɛ yan nɔ ni muso in nin t'a siɲɛ fɔlɔ ye waati dɔ kɛla muso in kun wulila ni o ye min ye ɲamankolon kulubali ye k'a fɔ ko yɔrɔ minnu bɛ yen nɔ nin yɔrɔ kɔnɔna ko a ka ci an da sera o kumaw ma an tɛna segin o bɛɛ lajɛlen kan nka fɛn minnu ni fɛn minnu bɛ yen jamana ɲɛmaaw u k'u hakili to u yɛrɛ la janko an bɛ waati min na i n'a fɔ sisan gɛlɛya caman bɛ jamana kɔnɔna na ne nin n'a ɲɔgɔnna dugukolo min bɛ yen nɔ ni a bonya bɛ taa hectare 5 la denbaya min b'o kɔnɔ o ye maa ba caman ye olu bɔlen k'u ka minɛnw bɛɛ lajɛlen dɔw bɛ yen nɔ olu b'u ka so kɔnɔ kabini san 10 san 10 ni kɔ olu bɛɛ lajɛlen bɔlen k'u fili kɛnɛ ma k'a fɔ ko k'o yɔrɔ minɛ k'o di maa ma gɛlɛya bɛ ye a la. Karamɔgɔ Ture n'i taara yɔrɔ in lajɛ étage minnu jɔlen b'a kɔnɔ villa minnu jɔlen b'a kɔnɔ k'a ye k'a fɔ ko maa kelen m'a fɛ ko ka o ci papier yɛrɛ jɔli yɛrɛ tɛ ka ye fɔlɔ. A kana nin papier kɛ Bakɔrɔba o yɛrɛ de bɛ ka a kana nin papier peut-être fɔcogo wɛrɛ bɛ se ka sɔrɔ mais a kana nin papier fɔlɔ. Nin yɔrɔ sigiba ninnu u sɛgɛnna dɛ. Parce que i bɛ so kɔnɔ. A y'u terroriser de. E yɛrɛ hakili sigilen tɛ. C'est-à-dire waati bɛɛ i ja tigɛlen don ni sokɔnɔmɔgɔw yɛrɛ n'i taara baarayɔrɔ la ni sokɔnɔmɔgɔw tora k'i wele cogo dɔ la a bɛ kɛ k'a fɔ ko yɔrɔcilaw nana wallahi wa n'i bɛ so kɔnɔ hali machine tɛ se ka tɛmɛ da la hali tracteur n'a bɛ k'a bɛ tɛmɛ ko natɔ don so ci. Karamɔgɔ Ture a ye bagawali min da ka ɲɛsin ninnu ma ni papier jɔlen ma ye a kan ka dommage sara u ye dɛ sabula a y'u nun siri ka da ka denbayatigiw ni siri ka da u kun nin gɛlɛyara dɛ. Mɔdi Bɔrɔ Konate min ye sɛbɛnfura ye a filɛ nin ye an y'a sama ka bɔ sɛbɛn min kɔnɔ o de ye les jours ye kan tɛ ka fasiri don. Les jours mɔɔw an b'a fasiri jɛkulu fo karamɔgɔ Abudu Ture ne bɛ n bolo don La Sirène an bɛ to halisa sigida fɔlɔ commune na kɛrɛnkɛrɛnnenya u ka mairie n'o ye Umaru Togo ye Umaru Togo ko ale bɛ ka mairie kɛ a kelen da ye dɛ. A kelen ta wa ni min y'a jaa a b'o kɛ n'a sɔnna min ma o bɛ kɛ n'a bana min ma o tɛ kɛ. Ale ye maire de ye wa walima masakɛ don. Wa k'a masakɛlama de don commune 1 mairie kɔnɔ ye. An b'a bɔ a la. Nkanw de y'a k'a ye. Awɔ. Jamana kɔnɔ anw de y'a k'a ye Bakɔrɔba. Ne ko n ko anw de y'a k'a ye. A bɛ kɛ don min na a ma fɔ n kɔ. Kosɛbɛ. Umaru n'i kɛla masa ye anw de y'i kɛ masa ye wa an b'i bɔ a la. I b'a dɔn danfara min bɛ maires ni an ka fama tɔw cɛ olu b'i n'a fɔ polisiw ta bɛ cogo min na an ka surun ɲɔgɔn na kojugu i bɛ quartier ka dɔgɔ k'i tɛ conseiller dɔ sɔrɔ quartier min kɔnɔ quartier ka dɔgɔ au moins conseiller 2 sabati yɔrɔ min na an n'u dun bɛ ɲɔgɔn na donc fɛnw ka surun o de kan ka sira nɔgɔya olu yɛrɛ bolo nka ni Karamɔgɔ Abudu Ture n bɛ tɛmɛ ni fasiri ye min ye sigida fɔlɔ maire ye min ye Umaru Togo ye wa ko a filɛ nin ye ka waleya min kɛ k'a man ka bali maa la ka sababuya kɛ ko sigida fɔlɔ maire kɔrɔ Ala ye min miniji dɔgɔya ni o ye Mamadu Keyita ye tuma min ni o banna sa wa ko u kɔni ye Umaru Togo kɔni sigi a nɔ na. Ko kabini Umaru Togo kɔni sigira a nɔ na ni min ye Umaru ja Umaru b'o de kɛ koyi min bɛ bɛn ale ma Umaru bɛ o de kɛ koyi wa ko min ye a kɛrɛfɛmaw ye a tɛ maa lamɛn su a tɛ maa lamɛn tile n'ale ye min fɔ taa de bɛ kɛ ni o ye ko o de la sa min ye fasiri kɛbaa ye ale y'a jira k'a fɔ ko Umaru Togo ko a hakili b'a la k'a fɔ ko an bɛ komi kabini yɛrɛma hɔrɔnya ta waati ko o waleyaw de bɛ a bolo ni u ye ni min ka d'a ye a b'o kɛ ni min man d'a ye a t'o kɛ ayiwa ko o de la sa ko a nana balinakoba kɛ balinakoba min n'a ye mɔgɔ caman tɔɔrɔ k'a sababuya kɛ Mamadu Keyita n'ale tun ye maire ye ayiwa ale kɔni tun ye yɔrɔ dɔ morcelé tɔgɔ in fɔ k'a dafa Mamadu B Keyita n teri kun don n'a jɛla ko k'a kun ka ɲi ɲuman don u y'a tanu kosɛbɛ. Ala ka hinɛ a la. Amin. Karamɔgɔ Abudu Ture ma min na sa ni o kɔni kɛra Mamadu B Keyita ale tun ye yɔrɔ dɔ kɔni morcelé san 2004 sa tuma min na ni o kɔni kɛra min ye fasodenw kɔni ye u ye yɔrɔ in kɔni zan k'a jɔ ka yɛlɛma a kɔnɔ ko nka ko balinakoba dɔ de na mɛ kɛ nin waati na Umaru Togo ko a nana fɔ k'a fɔ ko o waleya min kɛra k'a ma ɲɛ k'ale bɛna segin a kan. Ani dalu jumɛn ye? Ayiwa. Maire tun b'a feere yan. Awɔ maire tun y'a feere. O de tun ye maire ba ye o. Awɔ. Ala de ta y'a ka ko ye. Walahi. Circonstances de y'a k'ale kɛla maire ye. N tɛ sariya min bɛ yen sisan ni tête de liste ye maa min ye commune kɔnɔ
walma cercle kono ni akolisi tamna dro de mairie Togo eko chugodi Karo Abdou Touré ni mamina sanni o kono ngara borba mfarwa kala koy nam meri nga waliya kala ma toro ante mairie blo ni Umaru Togo ni masakedi mamina sanna ngara sa ka yira ka fo minyi dubinani olu kone men ngene kone nga mamina sanni o kone ngara yore inzigi bo olu kone mulila ka dunu kone nda ka bala kone nda ka nyeshi minyi faso de nyumo ngone mo ma hagilla nyumo anga dine tigila mo franjala fanga nyemo ku ka fere ane dabali bela jelike ku nyonde minyi Umaru Togo yi ku abafe ka sebulu uluka abu kabuluka ma abu nu fa ko kabuluka abulla ka bon nam Karamadu Touré o de la sa ko ubanyini Umaru Togo fe ko kulu kunandi ko o debe la delikame kwa ka fere ane dabali bela jileke minyi ni ndema tigi ma binane nuye akato ukasuno ko hagli sigi kono ngono ko sanga na ka wati minyi eni meri ngoni ye ko ane mado debe ni mbembela ma minni uye nafulu tigi bay wa ko minyi Umaru Togo ye ko ameleke de nafulu awo nimbe wari bi mungene bela ngalere comptable de ko ni nana ne nafuli ni Umaru yayi aywa Karamadu Touré kama no de nam mamina sanni o kono ngara ko ubanyi ni Umaru Togo fe kaka fere ane dabali bela jeleke asigira min nona ni uye Mamadu Beke tayi ko alifle ne ka ke chugumina no kunya ke o chugola ko alifle sigoro mina ka kundi sigi ni fasiri ngoni ngara basidi sampara fe sirene kono Basiri Sampana amba fu menye la sirena fasi jakulu ku bela jerelin fu mentika goshika do borba balankono le bonu sebe mingon be nanga mako leziko wele ako kanga ta dine buna kuka menye Ismani Sherifu Madani Aidara ya bani Aidara menye au conseil président Baye ko eko ko admininte wa ko aja jira aka kuma sendo fe ka fo ale ko ninka démission sebe no ye ka fo nyi bara bla nyi mbolon joro la ko sebe mbale bolo wa strino bla lembe abika yala nay bani karale do ya akenye dungudu ka to yoro wo yoro la ka ba sebe ndi abitaka so bani ba di ku Modu beki taka fasiru temene ko fe bogorba ina nyaminde bogorba ni nyokorma tigeble no ay ne bani fora ta do bi tade ay Karamadu Touré ni bani fora mogo tsega sigu chugola ku mogo tsega sigu lo koradi mina mi vo sumadwa tabili sumadwa bani ta zomaiwa malibe somatewa woni sumadu ne sumadu directement sabula ne moke anu lui kalange nyon fe segu anu jela Bamako ya atite ne sumate wa sumadu nayi au boja ka ne na yire fade ne segu kai segu dugu mengai segu suba bali be ko bala be tamani aka dugu nyon che dugu jel buche tamani ngombe tongo sugula suba ko bita tamani ngombe mo bita sugu ya lablewa na mbela jile misro na mugu be glansi la kamera ni ngono matsa sugula ble borba ato ngata nga sebe namu menye shirifuke ko alamsa temene no bena utukalo kile foloma bulika jodo koni okela ayi mo bismillah ayre ka demba la au conseil président ba ayi akila jirawke akoko ni nyon kumbe abe femu kufo anaka birula maw kunu no oyi minyi au conseil islamique bureau mawi aya jirola ka fo bi koni ale diminindo diminti dora kufo femu ka ke afenchama be no fembe mali ulu ye wulika jo chamanke jamana nye janko mu talike dine srafe domina ale bi ke au conseil président ni ale mani ga kai waja nyini akarfama bela jile fe ka fo ne ta nyini ga ke niye sabula kuma dola minyi chaka bonkoro wal ma janfa ko obe akola shirifuke ya tege nyeshi yoro mima abina fo kle bola orola ako ni ata kala jebi fenchama be no wulika jo ubika ke ulufe nga min ko ni ma doye ulu ko ni cheka bonkoro ni una nyongola kwibaye ka fo femu ni bike gelabi mali yoro mun na abedonindo ulu bika usego nu de mayira ke su ani kile usegola minyi uireka nafulula ufarkulula ani uninguna wala sa minyi jamana abseka sigi minengono mine mimbe no ni uyi mine nyuma chugo mina okono wati bena mado funaka tigel malini koro wati ma ko bisaka ko ye komembu utoro ako nafulu
nafolo min be n'a be do au conseil la ale fɛ k'a dagosi ka bon ale m'a ɲini nafolo ɲini kama wa ale ka wari de be do a la au conseil ka dɔrɔmɛ juru tɛ ale la fo n'ale ta yɛlɛ au conseil la sirifukɛ a ko ale ka démission n'o y'a ka baara bila sɛbɛn ye k'o b'a bolo ka yala ko maa minnu be yen nɔ ni u bɛ ni wulikajɔw la ni waati laban in na ko ale b'a dɔn gɛlɛya bɛ yɔrɔ minnu na i n'a fɔ Mopti jamana o dɔnnen don ko an bɛ don min na i n'a fɔ bi min ye Mali fan si masuma fan bɛɛ lajɛlen ka goni janko min bɛ ka i bolo kofɔ bi bi in na gɛlɛya bɛ o yɔrɔw fana na ko o waati kelen na ko maaw kan ka jɛri ka fara ɲɔgɔn kan o bolo di ɲɔgɔn ma walasa min ye gɛlɛya a bɛ se ka duga cogo min na sabula an bɛ ko o ko la n'an jɛla k'an tɛgɛ di ɲɔgɔn ma ko jɛrɛ de bɛ bi fɔ a ko n'i y'a jateminɛ ko nin waatinin na an bɛ waatinin min na sisan yɛrɛ k'a bɛ dugawu kɛ ala ka lasegini kɛ an bɛɛ lajɛlen ye n'o tɛ ko jamana in bilama ko ko baara bɛ ka gɛlɛya ko ale dun filɛ nin ko a jansere ko n'a ma ɲɛ ni baaraw ma taa ale ka hakilila fɛ n'a ma taa ale jimisira fɛ ko wa ko to ten k'a bɛ sɔn ka baara bila dɛ a bani kɔnɔ ale karalen don kodi ale karalen don tabarikala bani yɛrɛ bɛ jɛkulu min kunna o conseil min ye u ka amsardini amsardini ale ye jɛkuluba ye koyi hali n'a bɔra nin na foyi ma tiɲɛ u y'a deli de k'a bila a la o u y'a deli de bani delila de o n ko sɛbɛnfuraw de bɛ don a la sɛbɛnfura bani ka sɛbɛnfura ma don bani y'o fɔ k'o taa ni ka segin ka b'a sigi waati ayi o conseil bureau la n'i bɛna candidature de bɛ déposer nin n ko olu ka sɛbɛnw ni bani sigira cogo min na wote ma k'a la o bɛɛ n'a ka di consensus ka taa Aïdara fɛ yen k'a fɔ a ye an b'a fɛ i ka kɛ au conseil islamique du Mali maa ɲɛmaa ye Aïdara ko a ko ne ye n galen di k'a ye nka don dɔ de la a yɛrɛ ka ɲɛfɔli la cɛkɔrɔba dɔ bɛ yen dɔnnibaaba don o de taara a fɛ yen donc o ye taali min k'a fɛ yen o ni jamakulu de taara donc o ko Aïdara ma Mali mago jɔra i la k'i k'i jɔ silamɛya jigi kɔrɔ i ma sɔn ka jɔ sini lahara n'a sera ala ɲɛkɔrɔ an b'a fɔ ala ye ko ala se tun bɛ Aïdara ye fanga tun b'a la an ye Mali silamɛya ɲɛmaaya ta k'a d'a ma a y'i ban k'a minɛ o de kɛlen Aïdara ɲɛji bɔra a ka sɔrɔ ka ala yafa deli ka ji bɔ ka sɔrɔ ka sɔn ala kama a sɔn cogo de ye nin Bɔrɔba kuma faamuna min ye nin kun ye sɛbɛn ye sɛbɛn min bɛ yen nɔ n'an y'a sama ka bɔ min ye les échos kɔnɔna na maa min ye a fasiri o de ye Eli Duɲɔn ale ni Fatumata min ye Boma Dunbiya Karamɔgɔ Ture an b'u fɔ k'u waleɲuman dɔn les échos mɔgɔw wele ayiwa ne bɛ n bolo don karamɔgɔ Abudu Ture la sirène an bɛ taa Bamakɔ mairiba Adama Sangare k'ale seginna ka taa kaso la ko kura dɛ awɔ cogo di kunnafoni diba y'a jira k'a fɔ ko Adama Sangare ni ale ye Bamakɔ mairiba ye ayiwa a bɛ se san dan bɔ ɲɔgɔnko ma ayiwa ale kɔni bilala Musa Bagla ye ale nɔ na tuma min na sa ni ale kɔni taɲana ko kabini o kɔni kɛra min ye sanga na ka waati Adama Sangare ayiwa o kɔni b'a nɔ minɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya kiiri tigilamaw ka taa datugu ni waatinin kɛra u b'a bɔ k'a bila ni waati fɛnɛ kɛra u b'a minɛ u bɛ taa datugu ni waati fɛnɛ sera u b'a bɔ k'a bila k'a sɔrɔ ko kiiriw kɔni ma kɛ ko o de la sa min ye Adama Sangare ko ale minɛna kokura ayiwa ka taa bila Bamakɔ kasobonba la k'a sababuya kɛ ko min ye yelen dɔ kun kan ka kɛ sira la sira min n'a b'a daminɛ min ye aéroport la Senu ka taa bila fɔ Kuluba ani Bamakɔ yara caman ayiwa ko o wari dagosi bi t'i jɔ sefa wari miliyari 1 ani miliyɔn 400 bɔɲɔgɔnko la k'a yira k'a fɔ ko o wari kɔni tunna o taayɔrɔ ma dɔn a taa poche fouillé k'a lajɛ a mana kɛ n'a binniba kɔ a ma ye ayi a ma ye sɛbɛn lajɛ ka ɲi ne Bɔkɔrɔba a ma ye o sɛbɛn ko di a ma ye ayiwa fasirikɛbaa y'a jira k'a fɔ ko Adama Sangare ko Joyila ka den don a ye kalan min kɛ o ye école nationale d'administration ni o ye ENA ye ayiwa ko a sɔrɔla ka nin yɔrɔ in maaw ka tali ka ca dɛ awɔ yɔrɔ jumɛn ENA maaw dingɛ caman b'u caman nɔ na dɛ Bɔkɔrɔba n bɛna min f'u ye minnu yɛrɛ ye sariya kalan n'u ye sariya ɲɛdɔn n'u ye jamajɛ yɔrɔ baaraw kalan administration n'u b'a ɲɛdɔn Bɔkɔrɔba laban e ko an na ninnu bila ko kunna wa i ɲɛ b'a la o bɛ se sariya contourner cogo la dɛ
i bɛ taa ninnu bolo sɔrɔ k'u minɛ yɔrɔ min na k'u koron k'a fɔ karisa e yɛrɛ de ye nin wari don a ma nɔgɔ dɛ. U purukutu ka di. Iye u ka keku baaraw taabolo la. Tuma min na sa ni o kɔni kɛra ko Adama Sangare ale kɔni Adama PASJ ayiwa min ye o ngulomaba dɔ kɔni don ɔ tuma min na sa na nin kɔni kɛra min ye a kanuba dɔ kɔni ye olu kɔni kumana olu ye a yira k'a fɔ min ye Adama Sangare ko a bɛ hinɛ a bɛ makari ko kɛlɛ min o kɛlɛ ko kɛlɛ o kɛlɛ bɛ Adama Sangare nɔfɛ min ye ko politique ko kɛlɛ kɔni mɛ a nɔfɛ ko ɲɔndɛ ko jɔn bɛ se k'a faamuya Adama Sangare a minɛna siɲɛ kelen a minɛna siɲɛ fila min ye kiiri ko olu ma sigi sen kan ni o ye jugement ye wa ko olu dama la k'a fɔ Adama Sangare a nɔ minɛ mɛ min na ko olu ma sɔn a ma bi ko olu ma sɔn a ma sini. Ayiwa Bakɔrɔba nin ko kɔni an ka jamana kiiritigɛlamɔgɔw an t'u lajɛ u k'a lajɛ min ye liberté conditionnelle ye dɔw k'a ma ko liberté provisoire u k'a ko lajɛ parce que ni mɔgɔ ka bɔra k'a bila n'a ma kiiri o kɛ mɔgɔ kɔnɔ ka peut-être a jo de tun b'a la a ma kiiri n'o a ka lajɛ. Mamina sa n'o kɛra karamɔgɔ Abudu Ture a yira k'a fɔ Adama Sangare maa o maa ni nana fanga la i ni Adama Sangare a b'a kɛ ka a ban ɲɔgɔn fɛ ko o de la Elhaji Ibrahim Boubacar Keita nani kɛrɛnkɛrɛnnenya na min ye maire kalafili o kun kan ka kɛ nka fɛɛrɛ ani dabali bɛɛ lajɛlen kɛra yaasa o kana kɛ cogo min na wa ko olu b'a ɲini furanjɛla fanga ɲɛmɔgɔw kɔni fɛ kalafili minnu bɛ ni olu bolodalen don u k'u teliya ka olu kɛ waati la yaasa min ye maire caman ye minnu ye dungo juguya kɛ yaasa u bɛ se ka bɔ u jɔyɔrɔ la cogo min na ni min kan ka kɛ u la sariya fɛ ka o kɛ u la ni fasiri kɔni kɛra ayiwa min ye Musa Jara Lasirɛni Musa Jara Lasirɛni an b'a fo ka Lasirɛni fasiri jɛkulu bɛɛ lajɛlen fo Bakɔrɔba ne bɛ n tɛgɛ gosi ka don balan kɔnɔna na min ye bɛ bɔ ni sɛbɛn min ko ne ma kuma ko les échos les échos ko an ka taa an ka siraba ko o buna k'u kan min ye san 2020 o san kɔnɔna na ko siraban kasara min kɛla siraban kasara 9,390 bɔɲɔngo min ye maa min sala a ko siratigɛw la o de ye maa 622 ye maa min joginna o ye maa 8,231 ani kelen ye Bakɔrɔba ko min ye gɛlɛya ye k'o bɛ siraba kan fo ka taa fɔ a to ten bɛɛ lajɛlen nin de bɛ i kunna n'i yɛlɛla sira kan ka ban n bɛ jigin n bɛ taa so cogo min na n bɛ se cogo min na walima n bɛ se baarayɔrɔ la cogo min na ne bɛ se wa n tɛ se wa maa si tɛ kɛ Ala ye k'a dɔn ko n'i y'a ta k'a lajɛ waati laban yɛrɛ la fɛn min tora maaw hakili la kosɛbɛ o de ye siraban kasaraba min kɛla Bamakɔ min ye ale ni Segu ni ɲɔgɔn cɛ dugu min bɛ yen nɔ n'an ko dugu in ma ko min ye Zanbugu ni siraban kasara yɛrɛ kɛla min ye Taratadon ni o bɛna utukalo tile 3 ma Zanbugukaw fɛ yen nɔ min ye siraban kasara ye i b'a ye k'a fɔ a kɛla mobiliba 2 de ni ɲɔgɔn cɛ mobili kelen kun bɛ yen o kun ye maa donni mobili ye n'an b'a f'o ma ko transport collectif air ɲɔnɔ olu ni mobili wɛrɛ min ye ɲɔgɔn sɔrɔ o de ye ditɔni dɔ ye o fana sɔsɔlen minɛ na u bɛɛ lajɛlen dɔ kundannen bɛ Bamakɔ kan air ɲɔnɔ dɔ in kundannen bɛ min ye Segu kan u kɛlen ka ɲɔgɔn sɔrɔ tigɛma don a nana sabula siraban kasara in a kɛra ka kɛ ni sɔgɔmafɛ nɛgɛ kanɲɛ 10 waatiw ye min ye maa min tola a kɛnɛ yɛrɛ kan o ye maa 37. Allahu akbar o in tɛ joginnenw nin gɛlɛyara dɛ Bakɔrɔba nin kuma fɔlen a ye maliden a ye hakili wasu a y'an fari faga bi an bɛ se k'a fɔ jamana yɛrɛ y'a ɲini k'a fɔ ko ka sanga sigi ni o ye den national ye ka jamana bila tile 3 sanga sigi kɔnɔna na nka min kɛla Bakɔrɔba Bakɔrɔba min kɛla nin kan ka jateminɛ n'a ɲɔgɔn kana kɛ fiyewu wa karamɔgɔ Abudu Ture ɛri ɲuno a bɛ boli dɛ maa caman ye nin fɔ dɛ bɛɛ de bɛ taa don ɛri ɲuno kɔnɔ a bɛ boli k'a ka teli dɛ an kɔni t'a fɔ min kɔni kɛra k'a ɲɛna nka an bɛ se ka ladili min di ɛri ɲuno mɔw min ye transporteur tɔw ma n'u bɛ boli u ka boli hakili kɔnɔ u bɛ kungo kɔnɔ o bɛna se duguw ma u ka boli hakili kɔnɔ yaasa olu ni bɛ se ka kisi ka tila ka maa wɛrɛ ni kisi maa 37 sɔgɔmada kelen sur place y'o ye mais maa minnu fatula Bakɔrɔba kuna sini walima kunungo jate laban kun bɛ maa 41 de la Allahu akbar Mamadi Bakɔrɔba Konate sɛbɛnfura ko n'i y'a jateminɛ ko nin kan ka kɛ ladilikan ye an kelen-kelenna bɛɛ lajɛlen bolo ko min kɛla a man ɲɛ
wa langale cogo yɛrɛ tɛ a la maa minnu bɛ yen k'a fɔ ko olu ye siraba ko ɲɛnabɔbaw ye ko olu ka u jɔyɔrɔ la walasa min ye ni gɛlɛya in ye a bɛ se ka duga cogo min na an ka gendarmelakaw i b'a ye k'a fɔ ko in kɛlen olu bɛɛ lajɛlen taara garagara la ka taa se protection civile maaw ma walasa min ye maa minnu bɛ yen k'a fɔ olu joginna olu ta joona joona min ye kɛnɛyaso min ka surun la ka u kunsini u ye o ma minisiri min bɛ an ka jamana sirabakanko ani baarabaw olu kunna n'o ye danbelelakaw muso Madina Sisoko ye ale ka taa fara min ye minisiri min bɛ yen n'o bɛ ɲininka sécurité kunna ani protection civile olu bɛɛ lajɛlen ye kɛnɛ sɔrɔ Segu mara ɲɛma o fana tun bɛ kɛnɛ kan ko n'i y'a ta k'a lajɛ bi gɛlɛya mun bɛ yen nɔ o de ye sariya minnu bɛ fɔ janko siraba kan na sariyaw o sariyaw labatobaliya ko min ye bolikojugu ye a n'a ɲɔngo ko o bɛ kɛ sababu ye ni fɛn min ye nin n'a ɲɔgɔnna kow ye k'a bɛ kɛ ko n'i y'a lajɛ maa minnu bɛ an fɛ yan nɔ n'u bɛ jɛrɛ jɛkulu kɛrɛnkɛrɛnlenw na i n'a fɔ agence nationale de la sécurité routière ANASER ka taa se jɛrɛ jɛkulu wɛrɛw ma ko donna dujɛ olu kɔni b'u ka baaraw la nka baara ninnu dɔ t'a jɛ wa ɲininkali tun min bɛ yen nɔ la ka lajɛ hali bi walasa min ye sirabakana ye a ka se ka kɛ lakana yɔrɔ a kana kɛ maafa yɔrɔ ye Mamadi Bakɔrɔba Konate n'a fɔla jateminɛ ni kɔlɔsiliw k'a jira k'a fɔ san kelen kɔnɔna na sirabakasara 9,909 ani 9 maa min ni dajila Bakɔrɔba Bakɔrɔba maa 622 joginenw caman bɛ yen nɔ Allahu akbar i b'a sɔrɔ a bɛ fiɲɛ bila dɔw ka adamadenya la donc a ka lajɛ jima joli na n ko hali ko ni accident kelen in na mɔgɔ kelen-kelennin minnu m'a la ko kunkolo tiɲɛ ye dɔw sɔrɔ ayi hakili bɛ wasi fɔlɔ hakili wasi y'a caman sɔrɔ kana siga o la fura foyi t'o la a ka fɔ chauffeur y'u ka taa dɔɔni i bɛ taa yɔrɔ min na sisan karamɔgɔ Abudu Ture nin ka jugu kojugu ça fait très mal nin ka jugu ni ma i ka mɔgɔ kɛnɛ ka bɔ i kɔrɔ dɔ yɛrɛ m'a faga fɔ boli kojugu a ka jugu kojugu chauffeur a ye taa hakili ma a ye taa dɔɔni ayiwa filɛ nin Bakɔrɔba an ye min sama ka bɔ lɛsiriko kɔnɔ min ye Seydou Fana ye o de y'a fasiri karamɔgɔ Abudu Ture ne bɛ n bolo don sani k'i bolo don Bakɔrɔba an bɛ tasi bila kɛrɛnkɛrɛnlen kɛ ka taa an yɛrɛ baara kɛ ɲɔgɔn ma o ye Aissata Jara ye ale min tun bɛ baara kɛ min ye radio bɛnkan na kunnafoni sɛbɛn min bɛ yen n'a fɔ ma ko l'action o de ale fana tun ye o directrice des publications ye ale tun bɛ taama in na a to la an bɛ dugawu kɛ Ala ka baarabara dali nɔgɔya ye Ala ka hinɛ ani silamɛsu bɛɛ lajɛlen na Mamadi Bakɔrɔba Konate i tɛgɛ don karamɔgɔ Abudu Ture ne bɛ n tɛgɛ don an bɛ bɔ ni fasiri halisa an bɛ to sirɛni na an bɛ taa Fana ne Fana fɔra mun bɛ jigin e kɔnɔ n'i ye Fana yɛrɛ tɔgɔ mɛn mun bɛ jigin e kɔnɔ karamɔgɔ Abudu Ture i fɛgɛ denni min fa la Aramata wala de bɛ jigin ne kɔnɔ o dama tɛ koyi n'i ko Fana mɔgɔ hakili bɛ jigin kunkolo tigɛw o n'a ɲɔgɔnna caman na ayiwa naam karamɔgɔ Abudu Ture ko Fana ale tɔgɔ kɔni bɔra tɔgɔ bɔ cogo la ni o kɔni tɛ maa caman kɔni ka laɲini ye ko Mali kɔnɔ Mali kɔ kan bɛɛ lajɛlen ye Fana dɔn ka sababuya kɛ min ye fagali jugu minnu kɔni bɛ kɛ Fana wa ko a ye mɛn k'a fɔ Fana ale ni Bamakɔ cɛ ko bi t'i jɔ kilomɛtiri 120 bɔ ɲɔgɔnko la o ko a yira k'a fɔ min ye ntɛnɛn tɛmɛnen ye o tun kalo tile 2 san 2021 o kamalennin dɔ kɔni bɛ yen kamalennin min ni u b'a wele ko Agibu Bagayoko min sisa bi t'i jɔ san 19 na ko ale salen kɔni yira a salen yɛrɛ walima a falen yira a falen falen de don a kan tigɛlen de yira k'a kan tigɛ awɔ karamɔgɔ Abudu Ture ma mina sa na nin kɔni kɛra min kɔni ye Agibu Bagayoko ye ko laadala ko la sɔgɔmɔ o sɔgɔmɔ a mɔkɛ o bɛ taa kunu